serai pas présent comme candidat. Mbe jamana kuntigiya in cɛbɔya jaabi ka bɛn ni kalata nunu ye walasa ka dusukun la bɛrɛbɛrɛ ani ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan. Nin kɛra Success Masaras ka kumakanw ye a ka cɛbɔya sugandili lajɛw dɔw senfɛ a ka politikikulu tɔndenw kɛmɛ caman ɲɛkɔrɔ. Fanga garadabakulu ye kofɔli kɛ a ka cɛbɔya nin kan k'a yira k'a fɔ ko a siraw talen don dɔrɔn yaasa ka Mahama Debi dɛmɛ ka ba don a ka cɛbɔya la. Ne ka san sɔrɔ ne jamanaden bayiri ka caman ka kala taliw ye. O kelen de bɛ politiki sɛgɛsɛgɛlikɛlaw da kɔnɔ. Nin kɔni ye dɔrɔn ka fuguri de bɔ dabada la sabila fo mɔgɔ de ka sɔrɔ ka kɛ Debi fadema cɛbɔ ye kalata ninnu senfɛ yaasa a ka fɔ ko kala taara ka kɛɲɛ ni bɛjɛ fanga jɔsenw ye. Kɛlima Manatuma ɲininikɛla ani politiki kalanfa Jamena sanfɛ kalanso b'a la k'a fɔ la. Allez partout et faites de chaque Tchadien et Tchadienne un membre de la coalition unique. Ne ye cɛbɔya in ta yaasa ka se ka kɛ avion in bolibaga kuntigiba ye nga aw ka kan ka mɔgɔ de sugandi aw yɛrɛ bolo avion in bolila ɲumanba ye minnu ye. Masaraka fɔla minnu bɛ kan ka sigana bila a kan k'a fɔ ko bɛnkan de b'a bolo yaasa a bɛ se ka to a ka premier ministeriya jɔyɔrɔw la ye. Masara tun ye kɛlɛban bɛnkan kɛ ni Debi ye sani a ka kɛ premier ministre ye janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ninnu na. Minnu bɛ kan ka jalaki k'a fɔ ko a farala sɔrɔdasi fangatigi ninnu kan a ko olu ma ko bɛnkan nin kɛra furuba bɛnkan de ye ko wa ko cɛ gɛlɛn bɛnkan de fɛnɛ don.